yoro so dugutigi k'u taara ale ta ka so yaw min ye minanbakaw olu fe minanba fɔlɔkaw fe Mamadu Dabo k'a taara min ye tarata tɛmɛnen kalo tile 2 nɛgɛ kanɲɛ 20 ni kanɲɛ 21 ni ɲɔgɔn cɛ jɛkulu marafatigi lakodɔnbali dɔw fɛ u taara n'a ye fana maa si tɛ min dɔ dugudenw kɔni sirannen don kosɛbɛ bi yoro so kɔnɔna na sabula k'u taara n'a ye kilomɛtiri 15 min ye dugunincinin min yɛrɛ la sa n'a taara ni a ka dugu yɛrɛ o ye minanba fɔlɔkaw olu fe olu kɔni dugudenw bɛɛ lajɛlen kɔni dusuma kasalen no bi ba fila bɛ dugudiri wulen no k'i bolo fara ɲɔgɔn kan yaasa samiya kunbɛli baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ɲamiyakaw olu ka komini kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko dugu minnu bɛ yen n'o ye Dayɛlɛ ye Fitako Fese Morisita min ye Dunge olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma sira min bɛ yen n'o bɛ bɔ u ka dugu yɛrɛ kɔnɔ ka t'u ka dɔgɔtɔrɔso la Nɛgɛtabalikaw fɛ yen ko ka se ka o dilan kilomɛtiri 20 kɔni don dugudenw b'a ka su ni tile kɛnyɛrɛye sigilamaw ka se ka u dɛmɛ nin baara in na u y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ kɛ yaasa sira in ka dilan yanni samiya cɛ n'o tɛ o bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso tigɛlen ka bɔ dugu yɛrɛ la pewu Tumutukaw tajiko gɛlɛya ser'u fana ma Fala ye litiri a bɛ 400 de la bi Tumutu dugu kɔnɔna na dugudenw kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'olu ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ kabini a bɛ 160 la maaw b'a san fo 40 a nana kɛ 400 ye u kɔni ye waleya in kɔn k'a yira k'a fɔ k'a ma jɔw ye duguden tɔ minnu bɛ yen u y'a yira sa k'u bɛna se fanga ɲɛmaw ma yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na nin tajiko gɛlɛya in ale la Koro sifinnakaw wulilen no k'u jɔ bi maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka bɔ Burukinakaw fɛ yen ka taa olu sigiyɔrɔ ka t'olu furan k'o jɛ kosɛbɛ sabula a yira k'a fɔ ko Koro falen no bi tewu Burukinakaw olu la o la sa min ye jɛkulu min bɛ n'o sigilen no sen kan sifinw tɔgɔ la ko ka maaw kɛcogo yɛlɛma olu ye nin baara in sigi sen kan Jeune Chambre Internationale ka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na Korokaw fɛ yen min ye denmisɛnnin caman sɔnna ka taa baara in kɛ fu falaki yaasa sigida bɛ se ka kɛnɛya cogo min na basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na min ye maaw sigiyɔrɔw ka se ka olu jɛya Kulukorokaw fɛ yen mangoro ko ɲinanta kɔni ko a kɛra ko mangoro wo waati mangoro yelen tɛ ninnu ye mangoro sɔrɔ waati ye maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko sango mangoro cayara ni ɲinanta ye o nɔ tɛ dɔwɛrɛ samiyaji ale ma labɔli kɛ min ye mangoro yɛrɛ feere waati n'a den waatiw bɛɛ lajɛlen tɛmɛna k'a sɔrɔ mangoro ma se ka sɔrɔ kosɛbɛ o la sa min ye dugudenw kɔni ye u bɛ dugawu de kɛ sa sanji ala k'o ɲuman di an ma ɲina n'o tɛ kɔni ɲina mangoro kɔni a sɔngɔ gɛlɛyalen don n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ mun tun bɛ feere maaw ma 50 walima 40 Fala ye o kɛlen don 200 ani 300 nin waati in na min ye pani ɲɛ kelen k'a sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ sabula a tɛ ka sɔrɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ